bureau de séance à présidence du président Modibo Bolo, secrétaire général. Assesseur, c'est-à-dire Mounoumbe bureau là. Oui, bureau politique national Mounoumbeya. Ani commissaire politique Mounoumbeya. Ani qui secrétaire général Mounoumbe Bamakoya. Na soro o benama aka tigara fo. Bon. Alors, secrétaire de séance, Lamine Keita. Allez, sous. Entre la herla, avant la herla. La jayu kun afora awyetida. Kunu ayenyon soro bagadaji. Yenki fam betara yon soro yi. Anyamoya timanga secrétaire général bro, président Modibo Keita. Anga la jeli kuye muye sunna. Député ou bara damake quand on y a fort jamaye a bêtise ka fort yode yara kabikunu député ou kalokele nyon ke bara la na fara ko sunna anga se o kelengel na bekan ana meya bare anya akisema ou deta munu kan ka fo awye ko yara wala sunna ane barab jumen foloke uba fo ma ko plan quinquennal plan ni munye ane dalu mi siri plan ko e daluye ane dalu mi siri sanji duru kono afara ko plan quinquennal sanji duru ni kono kan ka bara min ke jamana ni kono na be se ka herla se anga jamana deuma o bara député ou ya gouvernement ya a plan ira député ou la ou ya a voté au baradou akagele o foga damateme bawo mo ite here so fuika sege yo de fog do hatiri bala ka fanya ka indépendance ta do tunta nyedon na fara indépendance do ta trodon do hakili tumbala ni indépendance tara mo mun tu selemba an kuna ya farajew no lu tagara ulu kan na flow o be fara ante ambe be here baso do hakili tumoye wote indépendance miye ni jamana yi yarata ika jamana dirima iya de kan ka barake ka wosi ka sege mo di ma sege de here soro de ki dasmaya la eti barake e ko fembe ki yere so ika so kono o yen kalo yede plan abigele ya muna abigele ya fenta am festival amba fe tele kadu jamana kono fantanka sa am fe amba fe olu fele ka sensor amba fe ya mali kono sanji duru ni bi dafa dodo an kana mo so mali jugu kono a yoro min be se ka fo kay dumuni ke sinakele tele kono o be yoro chama an ko ni mali kono an kan ko do kelenta anye yoro chama be dumuni te ke sisan utifa mais ala barka la an fa ya mali kono ya dumuni saba na an ba kede so madraka an ba dumu le samba dum sufa amba dum maraka gelen do fenema gouvernement yo dalu de siri ka yira amba fe bele ka sari ka sukono beka na fasoro odun te soro ni ma barake namba fe anga here soro fanka barade ke gouvernement yo dalu de tire ko bla député ko yo voter ko bla jamana kono antumbe barandinke ambo nyon tanke ambi sege ko here ka foni yere deme ala bi deme ni mo ni yere deme ala ti deme on na la tomina
an ye fɛɛrɛ caman tigɛ fɛnɛ ka doni da an balima dɔw kun jɔw commerçant minnu bɛ na ni marchandise ye an ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ n'u nana u ka wari dɔɔni sara douane na c'est fɔ k'a fɔ k'u ka bénéfice bɛɛ bɛ tiɲɛ mais an b'a fɛ fɛn ka minɛ douane na min bɛ se ka bila an ka caisse kɔnɔ k'an dɛmɛ an ka plan baara la taxe civique nana a bɛɛ ye plan min kunko ye taxe civique ye mun ye an bɛ wari min minɛ an ka baaralaw la bɛɛ baaralama baara la k'a ta président yɛrɛ ma k'a bila ka ministre la k'a bila député la mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ sara ta an y'a ɲini a bɛɛ fɛ a bɛɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka i bolo fara ɲɔgɔn kan ka wari bila an ka caisse ba kɔnɔ min bɛ se k'an dɛmɛ an ka plan ka marcher parce que plan nin jamana ni sirilen bɛ plan nin de la plan nin jamana nin de sirilen b'a la ala m'an kisira ma plan nin man kan ka tiɲɛ an bɛɛ bɛ dugawu de kɛ don o don sanji 5 nin bɛ dafa don do plan nin ka sabati n'a sabatira minnu bɛ ŋunuŋunu na bi k'a fɔ an sɛgɛra dɔ bɔra an sara la dɔ farala an ka patantu kan n'ala y'a kɛ an y'a bɔ a sira fɛ bɛɛ i tɔgɔma sira cogo dɔn sanji 5 nin bɛ dafa don o don fɛn fɛn ŋunuŋunu na a bɛ na fɔ k'a fɔ ja gouvernement ye sira min bila an kɔrɔ an tun ma dɔn a bɛ tan o don an n'a dɔn k'a fɔ sira ɲuman de bilara jamana kɔrɔ n'a y'a yɛrɛ ta n y'o de fɔ sɛgɛn b'a la dɛ bari sɛgɛn kɔ o ye ɲɛsuma ye n'ala sɔnna an bɛ ɲɛsuma sɔrɔ plan nin kɔfɛ taxe civique ko nin n kan ka sɛgɛn kan i y'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye sara sɔrɔ i sara tɛmɛna 1200 kan dɔɔni bɛ tiri i sara o la k'o bila buru ka caisse la a yirala fɛnɛ minnu n'u doni ka ca ni denbaya caman b'u fɛ olu fɛnɛ bɛ min sara ani denbaya caman tɛ minnu fɛ olu sara tɛ kelen ye a kɛra fɛnɛ wari min bɛ tigɛ a t'an si bali mɔgɔ o mɔgɔ min i bɛ sara k'a t'i bali k'i balo sɔrɔ i balo b'a kɔnɔ bari i kan ka fɛɛrɛ kɛ ka dɔɔni ta k'a di bulu ma k'a bila a ka caisse kɔnɔ walasa jamana bɛ se ka baara cogo min na farajɛw tagara bɛɛ sigilen k'an filɛ jamana bɛɛ y'a ka indépendance ta bi farafin jamana bɛɛ y'a ka indépendance ta an bɛɛ sigilen k'an tuloma don ɲɔgɔn na ni min ye baara ɲuman kɛ i ka jamana ka hɛrɛ sɔrɔ i tɔgɔ bɛ taa yɔrɔ bɛɛ bi mɔgɔ minnu bɛ voyage u bɛ taa yɔrɔ caman na n'aw taara yɔrɔ yɔrɔ bi mali de mankan kutu ka ɲi ka sɔrɔ farafin jamana bɛɛ kan o bɛɛ kɛ mun kosɔn mali denw mali ka hɔrɔnya mali ka ladiriya o de y'a kɛ mali tɔn min bɛ jamana kɔnɔ a ka fisa an t'an waso mais an kan k'a dɔn bɛɛ t'a dɔn fɛnɛ hali an jugu kan k'a dɔn k'a fɔ mali mankutu ɲuman bɛ jamana kɔnɔ a tɛ yɔrɔ si na an ɲuw ɲɛ banna an jugu ɲɛ banna minnu tagara an t'a fɔ k'an jugu ye an t'a fɔ k'an ɲuɲu ye an yɛrɛ caman ya farafin jamana dɔw la n'i ye mali tɔgɔ f'u ye a man d'u ye dɔw la n'i ye mali tɔgɔ f'u ye a ka d'u ye jugu bɛ bɛɛ la mɔgɔ mɔgɔ n'i ko jugu t'i la o tuma i kɛra fugari de ye an bɛ min kɛ ala mɛ jugu kɛra mais ala kana jugu se an na an b'o dugawu kɛ don o don bari farajɛ jamanaw la ani arabu jamanaw la i tagara o yɔrɔ yɔrɔ bi n'i y'a fɔ k'a fɔ ne ye mali den de ye i bɛ bonya min sɔrɔ yen mɔgɔ wɛrɛ si t'a sɔrɔ an kan k'o fɔ mali denw ye u ka kɛ k'a fɔ fierté don k'a fɔ bi n ye maliyɛn de ye mɔgɔ kan ka sɛbɛn n'a ye mɔgɔ kan ka i yɛrɛ tanu n'a ye jamana ɲɛfɛ min ye taxe civique ye n y'o fɔ aw ye ka dɔɔni tigɛ bɛɛ sara la ka bila buru ka caisse kɔnɔ a tɛ mɔgɔ si sɛgɛn hali n'a y'i sɛgɛn dɔɔni sanji 5 nin kɔnɔ n'a dafara don o don i n'a fɔ alihamudulilayi arabil alamin
n'o bɔra ye député ye mun baara wɛrɛ kɛ gouvernement ye sɛbɛn dɔ yir'u la k'a fɔ an b'a fɛ dɔ ka bɔ nisɔngɔw la i y'a dɔn kabi an ka jamana sigira kabi farajɛw nana jamana nin kɔnɔ yan n'u ye nisɔngɔ sigi san o san dɔ de tun bɛ fara nisɔngɔ kan san o san dɔ de tun bɛ fara kan fo ka taa se RDA ye ɲɛ sɔrɔ don min na RDA ye assemblée majorité ta don min na dɔ commencera ka bɔ nisɔngɔ la o san yɛlɛma dɔ bɔra la RDA ye mun yira n'Ala sɔnna nisɔngɔ an b'a fɛ a ka dabila a fɛɛrɛ de ta ye yɔrɔ ɲini na k'a dabila mais ɲinɛ in kɔ an ye dɔ bɔ a la mɔgɔ kelen ni dɔrɔmɛ 11 bɔra a la o kan ka fɔ jama ye munna an y'o kɛ minnu bɛ nisɔngɔ sara nisɔngɔ ye ko ye a bɛ ci ka bila bɛɛ de kan i ye fantan ye o i ye fɛntigi ye o i ye bolokolon ye o bɛɛ de kan k'a sara an ka parti o de ye k'a fɔ fantanw an ka fɛɛrɛ kɛ ka dɔ bɔ o donni na RDA sinsinna o de kan RDA daminɛ tuma an ye mun fɔ n'a sɔrɔla RDA bɛ baara min kɛ n'a b'a kɛ a yɛrɛ de ye n'a b'a kɛ mɔgɔ dama de ye olu ka nafa sɔrɔ tɔw ka to makariko la RDA y'i kɛlɛ Ala kana to a ka ɲɛ sɔrɔ bari n'a sɔrɔla RDA bɛ baara min kɛ a b'a kɛ jama de a b'a kɛ fantanw de a b'a fɛ de bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ jamana nin kɔnɔ yan Ala ma taara ɲɛfɛ o kɔrɔ ye mun ye bɛɛ y'o ye sisan RDA ye kalili min kɛ a sabatira sisan bawo politique bɛ daminɛ don min na jama min tun bɛ RDA fɛ député dama min tun b'a conseiller généraux dama min tun b'a fɛ aw y'o dama dɔn a ye ŋaniya ɲuman min siri ka bila fantanw na o de y'a kɛ Ala y'a kɔrɔta parce que jama mɔgɔ mɔgɔ n'i ye ɲɛ sɔrɔ fanga n'i ka baara de kɛra k'a fɔ e bɛ fantanw de ɲɛji la cɛ don o don e de t'a fɛ ka mɔgɔ tɔɲɔ i b'a fɛ de fo n'i dɛsɛra hɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a lase fantanw ma i k'a lase jamana kɔnɔmɔgɔw ma hali n'a sɔrɔla e ma fɛn fɔ hɛrɛ o sera mɔgɔ minnu ma olu kɔnɔ ɲagali gansan o ye duwawu ye ka bila i ma Ala b'i kɔrɔta don o don bari n y'o fɛnɛ fɔ ko dɔw tɛmɛna o fanga dɔw tɛmɛna o parti dɔw tɛmɛna o ni Ala y'i bila ɲɛ n'Ala y'i kɔrɔta ka fanga ta k'a d'i ma ka ɲɛ ta k'a d'i ma k'i sigi fantan kunna k'i sigi jamana kunna n'i y'a ye o kɛ a y'a nin hakili min ta k'a d'i ma a y'a kɛ o de kosɔn o fanga ta n'o b'i bolo i k'i miiri dɛ i kana sɔn ka fantanw dusu kasi RDA ma sɔn o de ma minnu tɛmɛna an y'olu ye parce que mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ɲɛ sɔrɔ i ka baara a ma jan foyi ma fo ka fantanw de dusu kasi n'i kun bɛ sanfɛ Ala b'i lajigin n'i y'a ye RDA ye ɲɛ sɔrɔ a ye ŋaniya ɲuman min siri ka bila fantanw ma jamana kɔnɔ o duwawu de y'a kɛ RDA ye ɲɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna don Ala t'a a jigin fo abada parce que o ŋaniya kelen an ye président min ta k'an bila ɲɛ a bɛ makari a bɛ hinɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a tɛ hinɛ i kana bila i ka ko ɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a tɛ makari i kana bila i ka ko ɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a tɛ hinɛ n'i y'a bila i ka ko ɲɛ Ala b'i ka ko kɔrɔta don o don o dun bɛɛ kan k'a dɔn munna an ko k'a fɔ président Modibo munna a ma mɔgɔ si san o a ma mugu ci mɔgɔ si la n'i y'a ye jama bɛnn'a ma ka bɔ Kayi ka taa an Sonko n'i y'a ye jama bɛnn'a ma munna a ka ŋaniya ɲuman de y'a kɛ parce que an y'a dɔn a t'a fɛ ka tɔɔrɔya se mɔgɔ ma fo ni mɔgɔ y'a tromper dɛ ɲɛmɔgɔ don a tɛ se ka fɛn bɛɛ fɛnɛ dɔn
ni mɔgɔ ma tromper ni ye fɛn fɛn yira la k'i bolo da kisɛ k'a ye o tiɲɛ bɛ yɔrɔ min a b'o sɛgɛsɛ jo bɛ min fɛ a bɛ jo d'a tigi ma jalaki min b'a fɛ a b'a yira la k'i jalaki b'i fɛ n'o tɛ mɔgɔ tɛ kɛ mɔgɔ fɛ gansan minɛ hakili min b'a la o de y'a kɛ jama kɛra fɛ ne tɛ mɔgɔ tanu gansanw k'i tanu tɛ k'i cɛ ka ɲi ne t'o kɛ mɔgɔ si ye n b'i jogo de fɔ bɛɛ y'a dɔn ko n bɛ min fɔ n tɛ nkalon tigɛ fɛnɛ alors dɔw bɔra nisɔngɔw la o fantan minnu bɛ jamana kɔnɔ bi a kibaru ser'u ma députéw ye dɛnsɛnna yɔrɔ bɛɛ k'a lasiw ma olu kɔntannen don olu sɛbalen don n y'a fɔ kunun ni an ka plan nin sanji duuru nin bi dafa don o don aw tɛ sigi k'a filɛ Mali 4 ni kɔ de bɛ Mali kɔnɔ bi recensement bɛ kan ka kɛ n'a recensement banna a bɛ da bureau kɔnɔ bɛɛ b'a ye sanji duuru nin bi ba don o don n'an ye seginna recensement kan an na dɔ farala jama kan munna dɔ bɛ fara jama kan hakilisigi de bɛ dɔ fara jama kan dɔw delila k'a fɔ n ye fɔlɔ n'i y'a ye Mali ma caya dusukasi bɛ a la caman na de fɔlɔ cili min tun bɛ d'an kan tɔɔrɔya min tun bɛ d'an kan n'a fɔra garde cercle nana k'a bɛ sigi ka so kɔnɔ dugu kɔnɔ ci bɛ taa ka taa fɔ dugutigi ye garde bɛ na a bɛ sigi ka dugu kɔnɔ mɔgɔ si tɛ dumuni kɛ so kɔnɔ o dugu fo ka taa dɔgɔkun dafa mɔgɔ tɛ dumuni kɛ yen bɛɛ min sirilen ka den kun bawo ni garde nana fɔlɔ a bɛ mun fɔ dugutigi na yan sɛ bɛ min sɛkili bɛ min a bɛ wuli ka tɛgɛ ci dugutigi ɲɛ kan fɔlɔ alors dugutigi bɛ wuli ka taa dugutigi kama faamaw nana dɛ garde nana dɛ bɛɛ bɛ don i ka so fɛn min b'i bolo i b'a labɔ surɔfɛnw bɛ di ni commandant nana n'a fɔra ko commandant yɛrɛ bɛ na tulobilen n'u nana don dugu kɔnɔ commandant nalen dalaminɛ b'o fɛ o ka jugu n'a tɔ ye bawo ni dalaminɛ commandant ye fɛn fɔ dalaminɛ ye a b'a yɛlɛma siɲɛ 10 k'a sara d'a kan commandant ma min yɛrɛ fɔ a b'o dɔw fɔ ne yɛrɛ faso la n'o ye Manden ye maninka 2 kɛlɛla foro nɔfɛ u nana commandant yɔrɔ commandant ko bon ne bɛ taa aw ka foro la ka taa filɛ n b'a kiri tigɛ ni n sera foro la n b'a kiri tigɛ yen u dara ɲɔgɔn kan u tagara u sera yen o tuma kelen b'a la o ye surɔfɛn caman di dalaminɛ ma ala y'a kɛ u tagara yen kuma ɲɛfɔra tuma min na commandant ye jo di min ma surɔfɛn di dalaminɛ ma commandant ye jo d'o ma u kɔ segintɔ jo min ye jo sɔrɔ o ko dɔ ma ne m'a f'u ye u ko ma maninkakan na ne m'a f'u ye k'i na tɛgɛ yɛrɛ dɔ nin sen ko ni commandant nana a nana ka cɛ ninnu ma commandant ko dalaminɛ ma nin ko di de dalaminɛ kɔnɔ fililen ale y'a ka surɔfɛn minɛ ale ma a ka mɔgɔ ma jo sɔrɔ dalaminɛ ko commandant a ko a y'i fa de nɛni sisan commandant wulila ka tɛgɛ ci o ɲɛ kan ka foro ta ka di dɔ ma surɔfɛn dira min ma foro dira o ma o dusukasi dama min tun bɛ jamana nin kɔnɔ yan den bɛ sɔrɔ cogo jumɛnw la e dalen ka so kɔnɔ i muso b'i kɛrɛfɛ e dusu kasilen e hakili bɛ mun sɔrɔ alors o kosɔn an ka ko dira an yɛrɛ ma an yɛrɛ y'an yɛrɛ ta tulobilen tɛ n'an kama dalaminɛ tɛna an nkalon tigɛ bawo an yɛrɛ de bɛ kuma minɛ ɲɔgɔn da la janfa wɛrɛ t'o la sɛ tɛ minɛ mɔgɔ la tugun mɔgɔ tɛ siri k'i gosi eh bien n'i y'o ye jamana na
i ka balo b'i bolo hɛrɛ b'i kan dumuni b'i ka so kɔnɔ i musonin b'i kɛrɛfɛ ni su kɔrɔ u b'i pare ka n'i ka so kɔnɔ i kɔntannen don a bɛ alors o de y'a kɛ n b'o fɔ aw ye Dirisa filɛ nin dɔ delila k'a fɔ an ye an taara tournée la a ko n'Ala sɔnna Mali an bɛ dugawu kɛ Mali ye bawo an tun tɔɔrɔlen bɛ cogo min na sabu RDA daminɛna an ka jamana dɔ bɛ fara kan don o don dɛ Dirisa tun t'o dɔn dɔ y'a f'a ye a ko anw tun ta tiɲɛlen don i bɛ se ka tile 20 kɛ kalo kelen n'a fɔra ko kɔngɔnna b'i ka jamana kɔnɔ n'a ma bɔ yen i yɛrɛ muso yɛrɛ tɛ se ka gɛrɛ i la yen alors kosɔn an b'a fɛ sanji duuru nin bɛ dafa don o don Mali ka peuple Mali ka kɛ 6 millions Mali ka kɛ 7 millions bawo n'an ka jamana bonyana ni jama cayara an ka jamana kɔnɔ o de bɛ forcer da an ma o de Ala sago aw sago an kan k'o fɔ aw ye an b'a fɛ de RDA b'a fɛ de don o don ka doni bɔ fantan kun o de y'a kɛ Ala b'a kɛ toujours a ka ɲɛ sɔrɔ député minnu baara wɛrɛ kɛ ko emprunt national o ye emprunt ye mun ye juru fɛn bɛ minnu fɛ an b'a fɛ a kɛra jura ye o a kɛra fonctionnaire ye o a kɛra mɔgɔ gansan ye o wari bɛ mɔgɔ fɛ ni emprunt nin bɔra don min na juru façon don fɛn bɛ minnu bolo a b'a juru don gouvernement na n'i y'a juru don fɛnɛ gouvernement na sanji duuru nin kɔnɔ ni don min na n'i ko k'i b'a wari ta dɔ bɛ d'a kan k'a d'i ma o kɔni n'i ye juru don gouvernement na i kan k'a fɔ o ye juru ye min bɛ sara an man kan ka yɛlɛ o la n'i y'a ye gouvernement y'o kɛ mun na wari bɛ dɔw fɛ a bilalen bɛ banque la u mago t'a la dɔw ta b'u ka caisse kɔnɔ u mago t'a la dɔw yɛrɛ bɛ dingɛ sen k'u t'a mara kɔnɔ u mago t'a la yanni ka to i k'o kɛ n'i y'a wari ta k'a di gouvernement ma a kan ka fila nin baara n'a ye sanji duuru nin kɔnɔ ni sanji duuru nin dafara hali n'a ma dafa n'i ko k'i mago b'i ka wari la don min na gouvernement b'a d'i ma mali n'an sera ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a d'a ma walasa a bɛ se ka baara kɛ o de y'a kɛ an ka plan a bɛ se ka sabati joona o plan fɛ o emprunt o juru jama juru k'a juru don gouvernement na an b'o ɲini aw bɛɛ fɛ fonctionnaire fɛn fɛn bɛ yan jura fɛn fɛn bɛ yan particulier fɛn fɛn bɛ yan ni fɛn bɛ sɔrɔ fɛn fɛn fɛ ni nin sɛbɛn bɔra don min na an b'a ɲini aw bɛɛ fɛ aw bɛɛ k'a ta aw b'aw yɛrɛ de dɛmɛ ka jamana dɛmɛ parce que ni ko k'i bɛ gouvernement dɛmɛ i b'i yɛrɛ de dɛmɛ bawo hɛrɛ n'a nana jamana nin kɔnɔ a tɛna mɔgɔ kelen ye o a bɛ na an bɛɛ de ye ala man kisira ma ni bɔnɛ fɛnɛ nana a bɛ na bɛɛ de ye o kosɔn ni emprunt nana don o don an b'a ɲini aw fɛ bɛɛ ka girin ka d'a kan wari maralen bɛ fɛn fɛn fɛ yanni ka n'i mago tɛ se min ma i ka nasɔngɔ b'i bolo i ka to sɔngɔ b'i bolo i ka malo b'i bolo ni wari nin yanni ka to i k'a mara kɛrɛfɛ i k'a di gouvernement ma a ka baara kɛ n'a ye n'o kɛra an ka plan an bɛ min ɲini sanji duuru nin kɔnɔ a bɛ sabati député y'o fɛnɛ voté gouvernement y'a projet yira député la o y'o fɛnɛ voté an kan k'o lase jama ma jama k'o faamu musow aw yɛrɛ bɛ se k'a dɔ k'a la musow bɛ se ka juru don gouvernement na sanu bɛ caman tulo la yan u mago t'a la an ye jamana dɔw ye a fɔra cogo min na ko gouvernement b'a fɛ ka jamana dilan musow de wulila k'u ka bijoux bɔ k'a ni u ma juru don u y'a ni de u kɛra yɔrɔ dɔw la an m'a ɲini aw fɛ k'a fɔ aw k'a ni gouvernement na an y'a ɲini aw fɛ de yanni ka to aw ka kilo kelen sanu mara garamu 100 sanu mara a bɛ se k'a falen k'a wari ta k'a juru don an ka gouvernement a ka baara kɛ n'a ye ni sanji duuru dafara dɔ bɛ fara wari nin kan k'a d'a ma a bɛ se ka sanu wɛrɛ ta cɛw bɛ dɛmɛni kɛ cogo min na aw ka kan k'a kɛ ten bawo parti nin daminɛna don min na musow ma to kɔfɛ minɛ an bɛɛ de y'a barita kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ de tɔnɔna ɲɔgɔn fɛ muso dɔw minɛna k'u bila kaso la RDA kosɔn n'a fɔra bi k'a fɔ an y'an ka plan dilan
kanin dalusi wala sasanyi duru ni kono ambese ka hele za jamana kono chomina amanga ka ubla kofe tuma chama muso be nyine ka fo ufetan ka jamana deme uba be tu da ko an tebe nye to la chew be mele mara obese ka chew fele deme ba ne be muso do do na tembu fe ka timu che yere ka ode ala taw aw taw mbalma muso wa akiroja ni emprunt bora dogo akiroja yimbe si nina okoke yimbe se ka bien nita gouvernement ka bien nita ka wari black ko wasa gouvernement be se ka na faso abise ka bara so abise ka na fulo danyonga ka bara ni sabati amba yi chew fa amba yi muso fa akato a hakilla mbalma muso no bora e de vidéo loi de faire voter ya do an ka demjeli tama be sa na nyu bla sorasiya la sorasiya an te kele ni mo fede an ta fa mbeta bi mo kan mari farjaw ko qui veut la paix prépare la guerre ni ba fait itaka kire ni ba fait chunga na kika ikan ki la ben ki sigi c'est la bene o de bi se ka ko nyebe aye demseni mun ta ku bla sorasiya la o demseni mun bla lembola aya yira ka fo olu na so la muso du fe na so la dembe ni fe anyo senta ko boni so ko bela wi be sam dama min ke sorasiya na fo ka ta o sorasiya ban kanga ateminu fe ko ye ni so ye o fe nan kan ko fo awi parce que demba ya tibu be ya do demba la ya fo nde benna alta be bara la gouvernement ye abe bara la ka jamana kanda wori be mina ate ni so be mina fe angan ko fawye mo ni dona sorasiya na ni so tanga ate ni fe ni muso bi ta temina fe ni debi sa temina fe angan ko fawye o bolen ko e anye sariya do fene sabati gouvernement yo projet fene ila na anye sabati o yanka nationalité c'est-à-dire ambe chomina anga jamana kono ina fo siya façon do nationalité il fa dugu yitaye ikan ki yera do il fa dugu kono jamana be ni ka nation do be ni ka sariya do mo ni be mali kono ya ni mali dendi ye abe fo be ma bi comme nationalité malienne muso che o demiseni o be do mu fe isi ele jamana min kono ibi ka mali kono isebelen be yan ko na be ke jamana kono ateki nyinama a seben bi bolo fene ba an be kan ka sebenta carte d'identité be la yoro be commissariat yoro be a sebelen ba la kuye nationalité ko malien de ye ko mali den de ye itara yoro ro seben bi bolo no te munun bolo an na fo man ko ye étranger oui c'est-à-dire oui don les antiema ina fo antu duna to u chema tomina otuma mo ni be mali ko ma fo ko be citoyen ne fona na tumo fo ki citoyen o tu ko baye atumo fo to u de ma ani fara fin kilin tumba anciena o les nationalité française so atumo fo ma ko li citoyen o tumbe ko tum o na anka constitution da kilin alna so lay den tun gara citoyen français fen tamambe abu nafa soro ka soro eto soro bi an be kara kilije maliyema usani maliyeye munya bo nyoma jigo ni min kara jigo nyuman tigiye ni min kara kodona ye ni min kara mo saballe ye ibe se ka blanya so ka fo ibe se ka usani towye no te maliyen siba usani maliyeye jigo de be an bo nyoma ambe minni o jiwo nyuma akacha ya mali kono jiwo fenne mo ko sey kofe an kala nyini o kana te mali kono ya ba o jiwo
ka kɛ sonye ka kɛ nkalontigɛla ye ka kɛ danbaranci ye walifɛn e t'o ye ka tɛmɛ o kan walimuso e t'o ye ka tɛmɛ o kan e ko k'a fɔ minnu bɛ ɲɛfɛ minnu selen b'u yɛrɛ la minnu bɛ walifɛn ye k'a ye k'a to yen minnu y'a don man kan ka maga fɛn fɛn na u t'a kɛ e bɛ kojugu kɛ e b'a fɔ ko minnu bɛ ɲuman kɛ e n'u sen gosi ɲɔgɔn na k'aw ka kɛ kelen ye o tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn si mɔgɔ jigo de b'i taga ɲɛfɛ mɔgɔ jigo de b'i lajigin o de ala sago aw sago nationalité malienne n'i bɛ bɔ yan ka taa yɔrɔ yɔrɔ carte d'identité ka kan ka t'i kun n'i bɛ bɔ yan ka taa jamana wɛrɛ la passeport ka kan ka d'i ma o bɛ da an ka sûreté mɔgɔw fɛ u b'o di i ma a sɛbɛnnen b'a la k'i ye maliyɛn ye n'i taara jamana na n'i ye maliyɛn sɔrɔ yen o y'i kɛ i balima ye aw ye kelen ye n'i taara jamana na ni mali ka jamana tɛ min ye i cunna yɔrɔ min a na dɔn k'a fɔ e ye mali den ye an y'a fɔ aw ye sisan na k'a fɔ jamana kɔnɔ bi duniya kɔnɔ bi mali mankutu ɲuman n'i sera yɔrɔ dɔw la n'i ye a sɛbɛn yira k'a fɔ e ye mali den ye bonya b'i da i kan karama b'i da i kan o de n'i taara jamana ni mali ka jamana tɛ min ye i cunna yɔrɔ min a na dɔn k'a fɔ e ye mali den ye an y'a fɔ aw ye sisan na k'a fɔ jamana kɔnɔ bi duniya kɔnɔ bi mali mankutu ɲuman n'i sera yɔrɔ dɔw la n'i ye a sɛbɛn yira k'a fɔ e ye mali den ye bonya b'i da i kan karama b'i da i kan o de y'a kɛ mɔgɔ n'a bɛ yan a bɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'aw ka carte d'identité fana ta carte d'identité a sɔngɔ ye joli ye sɛbɛn 25 o tɛ se ka an si bali k'a fɔ an t'an ka carte d'identité ta cɛ b'a ta muso b'a ta denmisɛnnin b'a ta denmisɛnnin n'i sera san 21 na kaban i ka carte d'identité kan ka k'i kun an k'an k'o fana fɔ aw ye o loi fana votera k'an siya dɔn an bɛ cogo min na k'o dɔn an ka jamana kɔnɔ an bɛ cogo min na k'o dɔn n'an bɔra an ka jamana kɔnɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ k'o fana dɔn o ye nationalité malienne ye assemblée y'o fana voté gouvernement y'a projet yira assemblée y'o voté n kɛra o kɔ n y'a fɔ aw ye k'a fɔ député ye baara min kɛ kalo kelen kɔnɔ a ka ca loi caman sabatira bari gouvernement y'a yira o kuma n'o ye an ka furu kuma ye cɛkɔrɔba bɛ o faranfasi aw ye sisan na bari a loi bɛ voté don min na ne yɛrɛ de a rapport kɛ cɛkɔrɔba bɛ o faranfasi ministre de la justice o ɲɛfɔ cogo min na bɛɛ k'a mɛn a ka sabati jamana kɔnɔ cɛkɔrɔba bɛ o fɔ aw ye y'a dɔn dɔw y'a fɔ dugu kɔnɔ ko fanga dira musow ma sisan na ko musow ka fanga bɛna boli cɛw kan dɔw y'o fɔ nkalon don sariya don k'a bɛ boli bɛɛ kan a bɛ boli cɛ kan a bɛ boli muso kan n y'a fɔ aw ye sisan na k'a fɔ président Modibo a bɛ makari ale y'i bamanan loi nin kan kosɛbɛ n ka kan k'o fɔ aw ye parce que a y'a ye tɔɲɔni bɛ muso dɔw kan a ko k'a fɔ o de ka dabila muso n'an y'a kuma fana yira jama la musow bɛ sewa denmisɛnninw bɛ sewa c'est-à-dire cɛganaw bɛ sewa bawo muso furu a nafolo tun ka ca dɛ dɔw tun b'a kɛ jurayafɛn de ye o dabilara cɛmisɛnnin caman tun bɛ olu bɛ se ka sanji 25 sɔrɔ u ma se ka muso furuba wari t'u fɛ a sariya kɛra cogo min ye cɛkɔrɔba bɛ n'o ɲɛfɔ aw ye k'a fɔ fɛnɛ muso filɛ de n y'a furu sanji 1 sanji 2 sanji 3 sanji 10 sanji 20 sanji 20 ni kɔ yɛrɛ don dɔ tɛ cɛ bɛ wuli ka na i jɔ e bɛ i ka minɛn ta i ka taa équation ne yafar'i ma
gouvernement ko koko dabla o de yake dɔw ko fanga dira muso ma fanga ma di muso ma muso furu a y'a ka kritikata bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'a ka sɛgɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ don dɔ tɛ nana k'i ma nisɔndiya k'a ye ko dɔ k'i la min man di ye tuma caman yɛrɛ a ma fɛn k'i la i bɛ bɔ npogotinin dɔ nɔfɛ sisan na alors o b'a f'i ye ne kɔni n b'i ka furu la dɛ Mari i muso fɔlɔ nin a ɲɛ bɔlen bɛ gingin ɲɛfɛ ni i sera k'o labɔ i ka so kɔnɔ n'o bɔra i ka so kɔnɔ don o don ne b'i don alors cɛ hakilitan dɔw bɛ na ten dɔrɔn ka na muso fɔlɔ sɔrɔ ne y'a dɔw ye muso furu sanji 26 a den ye fonctionnaire ye fa nana ten ka na muso sɔrɔ sanji 26 furu kɔnɔ k'a fɔ muso ma k'a ka minɛn cɛ ka bɔ so kɔnɔ muso ni a kɔrɔla a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye tun gouvernement ko k'o de dabila aw bɛ musokɔrɔnin caman ye deli la dugu kɔnɔ u bɛ saraka deli la dugu kɔnɔ k'a sɔrɔ u cɛw de u ye sente complètement ka ban k'u fili jama gouvernement ko k'o de dabila a loi tali cogo min na a faranfasi kɛra cogo min na ni ministre fɛ cɛkɔrɔba bɛ n'i da don faranfasi la k'o ɲɛfɔ aw ye bari a ma fɔ k'a fɔ ko musow k'aw ka fanga bolila cɛw kan o ma fɔ a fɔra de an ka ɲɔgɔn sutura a ma fɔ k'a fɔ aw selen bɛ an na président yɛrɛ filɛ de muso tɛ se a la minɛ mais a b'a fɛ a bɛ makari de alors musow fɛnɛ k'a yira aw la n'a fɔra k'a fɔ furu tɛ manamana sa furu si tɛ sa t'o fɔ n'i taara sariya la n'a fɔra a tɛ manamana sa muso a kan k'a dɔn fɛnɛ muso n'i y'a mɛn jamana barika b'a la musow de sabalila muso n'i ma sabali muso n'i ma muɲu cɛw tilennen tɛ o ne yɛrɛ ye cɛ dɔ cɛw tilennen tɛ o an bɛ ko damaw kɛ musow la mun man kan ka kɛ bari ni muso ko sa k'a fɔ i b'i dɔn cɛ de jɔyɔrɔ la ka kurusi don ni cɛ ko 1 e ko 20 den sɔrɔ kun t'i fɛ yɛrɛ muso n'i ma muɲu muso n'i ma muɲu n'i ko k'a fɔ e cɛ bɛ tɔɔrɔya min da i kan k'i b'i ta de sara i cɛ la k'i bɛ kurusi de dɔn n'i ye den sɔrɔ a tɛ kɔrɔbɔ ka taa yɔrɔ si a tɛ kɔrɔbɔ farajɛla a tɛ kɔrɔbɔ farafinna muso n'i ma jɔ muso n'i ma sabali den sɔrɔ kun tɛ parce que den bɛ kɛ fuwari ye a y'a filɛ n'i taara gare la sisan na aw k'a filɛ fɛnɛ mɔgɔ o mɔgɔ cɛ cɛ aw ka jamana filɛ aw ka duw filɛ cɛ o cɛ n'a sabatilen don cɛ o cɛ n'a tɔgɔ bi fɔ cɛ o cɛ ni barikamɔgɔ don a ba ɲininka i n'a sɔrɔ a ba de tɔɔrɔ la muso n'i ma tɔɔrɔ i den tɛ sabati dɛ alors n ka kan k'o fɔ ye yanni ka to cɛkɔrɔba ka kuma ni sabati n ka kan k'o fɔ aw ye musow gouvernement y'a yira furu tɛ manamana sa tun mɔgɔ tɛ se ka muso minɛ k'a gɛn ten komi i bɛ fatɔ de kɛ k'a kɛ i n'a fɔ adamaden tɛ gouvernement ko fo k'o dabila mais k'a ɲini musow fɛnɛ fɛ aw ka sabali n'aw sabalila an ka jamana bɛ ɲa bawo musow aw de bɛ den wolo n'aw denw barikala Mali bɛ barika n'aw kɛra k'a fɔ aw de bɛ kurusi don aw cɛw place la a b'an ka jamana ta kɔfɛ dɛ n ka kan k'o fɔ aw ye hakɛto b'a la sani yɛlɛma